Anga wale nyuma ndomvoli be ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ ni kuma in na kɛmɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan b'a fɔ kɔni y'a kuma selen bakuruba kunnafoniw filɛ. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali, Mali silama dinɛ ɲɛmaaw ka ɲɛma Asayɛd Sherif Usman Madana Haidara bɛ taama na ka ɲɛsin Burkina Faso jamana mɔ yanni a ka se Burkina sira daminɛnen maa minnu ni olu bɛ siraw ni ɲɔgɔn cɛ ka daminɛ Welesebugu fɔ Sikaso olu ye bisimilaliw kɛ ka a kunbɛn. Minisiriso min ɲɛsin bɛ baarako mɔ ale ni jɛkulu min bɛ Mali kɔnɔ ni a ɲɛsin bɛ denmisɛnninw ka silamaya ɲɛtaa siraw sabatili ma Union des jeunes musulmans du Mali UJUMA u jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka lajɛ maa minnu bɛ yen ni olu ye arabukala kɛ ani arabuka fɔbaw olu ka se ka kundonyɔrɔ sɔrɔ baarako ta fan fɛ o bin bɛ ka nɔbɔ min ye baaraw n'u doni ye o kɛra ka bɛn ni tarata tɛmɛnen ye hôtel Radisson Blu la an ka dunanjigisoba don min denbaya tun bɛ minisiri bolo ni o ye Mahamani Babi ye bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de minnu ni sɔnni u bɛ walawala aw ye aw dangana. Mali silamadina ɲɛmɔgɔw ka jɛkulu ɲɛmaaba ni o ye Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmaa ye Asayɛd Sherif Usman Madana Haidara kɛmɛ ka taama dɔ jujɔ ka ɲɛsin Burkina Faso jamana mɔ taama min bɛna kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ Asayɛd Sherif Usman Madana Haidara a bɛna se duguba caman na dugu minnu bɛ yen aya ni olu bi kɛ karamɔgɔ Haidara a ta dugu ye kunnafoniw ye a jira ka fɔ aya Banfora bɛɛ la Bobo Julaso bɛɛ la Dedugu bɛɛ la ka taa se Wagamɔ ani Gawa an bɛ aw ladɔnniya ka fɔ taama in a bɛ kuncɛ ka bɛn ni février kalo tile 28 nata ye san 2017 Asayɛd Sherif Usman Madana Haidara kɛlen k'i kunda Burkina Faso jamana kan siraw ka dugu minnu bɛ yen i n'a fɔ Welesebugu n'a ɲɔna aya ka taa se Ɲɛnamɔ Keleya Sido Buguni ani Kumandu kanubaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka karamɔgɔ Haidara ni a ka jama bisimila a tɛmɛndɔ ka laban ka foliw kɛ a la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka bɛn ni araba février kalo tile 15 ye karamɔgɔ Haidara a bɛ marabolo sabanan kɔnɔ ni o ye Sikaso ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna aya dugu mana jɛ ka bɛn ni alamusa février kalo tile 16 ye a bi kunda Burkina Faso jamana kan nin ye karamɔgɔ Haidara a bɔlen Bamakɔ da fɛ k'i kunda Sikaso kan a ɲɛ bɛ o kunbɛli jamaw de la ani karamɔgɔ Haidara yɛrɛ a bɛ ka foli bila limanaw la siraw kan ka taa taama in min ni a bɛ kɛ a bɛ kuncɛ ka bɛn ni février kalo tile 28 ye san 2017 an y'a fɔ bakuruba kunnafoniw na Mali silama denmisɛnninw ka jɛkulu Union nationale des jeunes musulmans du Mali UJUMA a ma ɲɛma a Sheikh Makiba a kɛmɛ ka wulikajɔw minnu kɛ kabini kumajiyan k'a lajɛ maa minnu bɛ yen denmisɛnninw na ni olu kɛra larabukala kɛbaw ye ni u tilabana ka kɛ larabuka fɔbaw ye olu caman tilalen kala la u bila yɔrɔko kɛmɛ kɔnɔguwanko ye a caman bɛ yen baarantanya kɛmɛ sababu ye k'u kɛ ka sira wɛrɛ minɛ sira minnu ni maa bɛ se ka fɔ olu dɔw tɛ sababa ye a dɔw yɛrɛ bɛ taa laban tungana t'a la minnu ni maa t'olu dɔw kunjɛ cogo dɔn o de kosɔn Union des jeunes musulmans du Mali UJUMA ani a ma ɲɛma a Sheikh Mohamed Makiba u y'a lajɛ ka wulikajɔw kɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw sɛgɛrɛ min bɛ se ka to denmisɛnnin minnu ye nin kalan in kɛ ni o ye arabukala ye ani arabuka fɔbaw u yɛrɛ bɛ se ka kundonyɔrɔ sɔrɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ minisiriso min ni o ɲɛsin bɛ bololabaarakow ma u ni olu jɛra ka wulikajɔ ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ ka lajɛ ka ɲɛɲininiw kɛ a la u ko fɛn minnu ma ko étude ni o ye sɛgɛsɛgɛliw ye k'olu kɛ don bɛ se ka kɛ sira minnu fɛ walasa denmisɛn ninnu u bɛ se ka kundonyɔrɔ sɔrɔ baarako ta fan fɛ o hakili jagabaw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ bi in na nɔba bɛ ka bɔ barisabu ka d'a kan min ye baara bolodalen dɔ ye o sigira sen kan ka ɲɛsin larabukala kɛbaw ani arabuka fɔbaw ma u ko min ma ko cellule d'appui à l'emploi et la formation professionnelle des diplômés et formés à langue arabe o baara bolodalen o min y'o ye ni a y'a bololabaarako minisiriso ye o sigi sen kan ni UJUMA ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o baaraw n'u donna ka bɛn ni tarata de ye février kalo tile 14 an ka dunanjigisoba la min bɛ wele ko hôtel Radisson Blu an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan o kun ye Amadu Jara a n'a ka jatala Fatumata Dunbiya ye. Ala kɛra ka hadisa la ni mɔgɔ ye ɲuman k'i ye ɲuman ka sara n'a ɲɔgɔnna ye n'i ma se k'a tigi ka ɲuman ɲɔgɔnna d'a ma k'i k'a fɔ a tigi ye k'a ni baraji Ala ka n'u sara yɛrɛ caman na donc o la
ani ministre minnu ye baara in daminɛ depuis o kunungo fo ka se bi ma an y'a fɔ ministre caman de bolo donna baara in na fɛ an y'a daminɛ o y'a sɔrɔ Modibo Kajɔge de bi emploi kunna ka na se Deja Kadaraw ma ka taa se Biruno Mayigaw ma u caman ye ŋaniya ta k'u bi an dɛmɛ ka ko in zaa dan na u ŋaniya kun ka ɲi nka jamana cogoya ma a to u ka nka min k'a la u ma se ka s'u ka laɲini ma na donc o la an b'u bɛɛ fo mais foli ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛnlen bolofa bi min kan an b'o a ɲini aw fɛ an ka diinɛ ɲɛmaa bɛɛ fɛ an k'o di an ka nin ministre ma n'o ye Mamadu Babi ye parce que tuma min n'an nana n'an ye dossier in bɔ ka d'a ma a kɛra i n'a fɔ ale sigilen kun tɛ ka dossier in kɔnɔ fɛn fɛn bɛ se ka baara in nɔgɔya an bolo gundo ni banque la a ye an dɛmɛ a la en tant que ministre en tant que frère parce que a ye ko dɔw dilan an b'a wele cogo dɔw la a b'a dɛmɛ cogo dɔw la ministre y'a ta to maa k'i bila o bɛɛ la ni maa min m'a faamuya donc a y'i kɔnɔ jɛya gundo la banque la fɛn bɛɛ bɛ se ka ko in nɔgɔya an bolo k'an dɛmɛ an b'a baarakɛɲɔgɔn fo a ka département maa ma b'a kɔnɔ ka taa formation professionnelle cadre la ka taa se emploi ma service caman bɛ yen ANP FAFPA APEJ an b'a dɔw dɔn an t'a dɔw tɔgɔ dɔn mais a ka département service b'a la techniquement an n'olu de ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka kɔnɔjɛya n'u ka dɛmɛ gundo ni banque la a n'a ka conseil n'a ka cabinet mɔgɔ bɛɛ a ka kan bi an k'olu fo parce que an b'u tɔɔrɔ an bɛ mankan ci u la réunion bɛ kɛ yen ani Mamadu yɛrɛ bɛ duloki bɔ ɲɔgɔn fɛ tuma dɔw avec Sataw avec les chefs de cabinet parce que nous les marabouts diplomatie tɛ anw na donc an mara man di donc o la min bɛ an fɛ an b'o de fɔ donc mais vraiment u y'u kɔnɔ jɛya ka an dɛmɛ cogo bɛɛ la k'an faamuya an bɛ foli di an mɔkɛw n'a faw ma minnu fana kɛra sababu ye ka madarasa fɔlɔw dayɛlɛ jamana kɔnɔ pour que arabukan ni diinɛ kalan ka se ka kɛ o tun ye o waati réalité o waati objectif ye mais bi madarasa fɛn o maa bɛ yen bi u ye maa miliyɔn caman de former ka di jamana ma ka di diinɛ ma minnu ye Mali drapeau kɔrɔta arabukalanko ni diinɛ ko la diɲɛ fan bɛɛ fɛ Mali ye baara bɛɛ kɛ madarasa ye ambassadeur former Alibakayi Kundaw Ala ka hinɛ u la Yusufu Jiro c'est des cadres minnu ye jamana servir mais madarasa denw de don o n'a ɲɔgɔnnaw caman bɛ administration kɔnɔ minnu bɛ ka madarasa gouvernement servir madarasa denw don mais tuma min na hakiliw nana ye ko madarasa tɛ diinɛ ko ni arabukanko dɔrɔn ye bi kalan minnu bɛ ka kɛ denmisɛnninw fɛ u jɔyɔrɔ bɛ faso ka développement na ni jamana ka basigi ni kɔrɔsuma na o baara yɛlɛmani o mutation kura kun ma nɔgɔn n'a ma kɛ ni ministre ka faamuya ye a n'a dɛmɛɲɔgɔnw ka patience n'u ka sabali pour que ka se ka baara ninnu kɛ techniquement dɔɔni fami kɛnɛ min ka bi ka n'an se o kɛnɛ kan. Mali madarasaden fɔlɔ 1947 ne bɛ fɛ a ka jate kɛ ka bɔ 1947 la ka na bɛna 2017 la maa joli donna madarasa la ka bɔ n'u buruna sira la aw ka calcul kɛ tan ça fait des milliers et des milliers mais yan'o cɛ mɔgɔ joli taara kuranɛ kalan la Masina Tombouctou Ja Djéné fo kana bila bi la o mɔgɔw bɛ min minnu ye kuranɛ kalan k'u balola o halala la k'u balola ni bonya fana ye ko jamana ye ko kɛ u ye a y'a ta tariku kɔnɔ a kana n'a ye a bɛɛ ye débrouilleur de ye a bɛɛ sirilen don maa wɛrɛw de la et pourtant olu de bɛ ka Ala ka baara kɛ maa min bɛ ka Ala ka baara kɛ n'o ka lɔgɔma bɛ bɔ maa wɛrɛ de bolo est-ce que o tigi bɛ se ka Ala ta fɔ donc bi ŋɔni min ko min kalandenw sen na a ŋɔni bɔra. Cellule de lancement kɛ n'o ye cellule mun bɛ madarasa kalandenw ani mɔgɔ minnu taara arabu jamana na ka kalan kɛ bon o cellule an ye ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko madarasa kalanden ninnu n'u bɔra yɔrɔ tɛ u bɛ se ka taa yɔrɔ min na ka taa baara kɛ parce que an ka administration comme a b'a dɔn cogo min na baara bɛ kɛ nanzarakan de la a bɛ kɛ français de la donc olu ye arabukan kɛ donc a ka gɛlɛn u ni mɔgɔw ka se ka baara kɛ administration kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na autorités y'a fɔ an ka réfléchir an bɛ se k'olu fana ka baara ko nɔgɔya cogo min na cellule créera o hukumu kɔnɔna de la donc sisan cellule pour que tɔw fana ka se ka na a dɛmɛ an yɛrɛ ye 100,000,000 o bila cellule ka bolo kan nin san in kɔnɔ an bɛna wele bila partenaire tɔw ma olu fana ka a ɲini ka dɔ bila cellule ka bolo kan donc cellule hali ni mɔgɔw tɛ français mɛn an ye mɔgɔw ta kɔnɔna na minnu bɛ arabukan fɔ u bɛ français fɔ donc n'u nana n'u ka dossier mɔgɔw de don minnu bɛ se k'u dɛmɛ k'u orienter ni formulé don wa k'a fɔ diplôme t'i bolo ou bien ni diplôme b'i bolo arabukan na u b'i dɛmɛ pour que i ka baara ka se ka taa ɲɛ pour que i ka se ka i yɛrɛ ta i ka se ka baara kɛ ka dɔ sɔrɔ
i yɛrɛ k'a sɔrɔ i ka du fana ye ni ala sɔnna selili mina caman b'o la baw a gɛlɛya kɛra yɔrɔ yɔrɔ sisan ne yɛrɛ jɔlen dɔ nana ingénieur de don ale formé arabukan na a ko bon olu ta ye min ko parce que ale ye baara kɛ jamana kɔ kan donc olu ta ye min ko o bɛɛ selili bɛna k'o mɔgɔ ninnu bɛɛ dɛmɛ donc vraiment nin ye baara ɲuman ye n bɛ fɛ ka foli lase Makiba ma k'a lase leader religieux ninnu fɛn o fɛn y'an dɛmɛ k'an encourager pour que selili ka se ka boloda donc hakɛto bɛ nin ka sale la cakɛda min bɛ ba cɛbolo fɛ Rive Gauche ni a ɲɛsinnen don musolakaw ani den ka ɲɛtaa siraw sabatili ma k'a ma ko direction de la maison de la femme et de l'enfant an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ minisiriso min ɲɛsin bɛ den ni denbaya ni balaka ka kisaw ɲɛnabɔli ma bilankɔrɔmugu min bɛ wele ko Fonds d'appui à l'autonomisation de la femme et à l'épanouissement de l'enfant ni o bɛɛ lajɛlen ye bilankɔrɔmugu ye min ɲɛsin bɛ balakaw ni denw ka ɲɛtaa siraw sabatili ma o kɛn bɛ k'a lajɛ ka min ye tɔ dɔ ye denmisɛnninw ka tɔ ani musolakaw ka tɔ 280 ani 88 ɲɔgɔnna ta ni ka baara sira dɔ jɔ u ye ni o ye contrat ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin baara in sigira sen kan ka bɛn ni février kalo tile 14 tarata tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maison de la femme et de l'enfant na ni o filɛ nin ye ba cɛ bolo fɛ Darusalamkaw fɛ yen minisiri min ɲɛsin bɛ denbaya ni den ni balakaw ka kisaw ɲɛnabɔli ma a tun bɛ ale ka bonya ni a ka karama kɔnɔ Sherifila TV jabarani tɔgɔ la maa minnu yera a kɛnɛ kan Amadu Kamara a n'a ka jatala Ibrahima Kulibali minisiri min ka ca bɛnnen bɛ musow denmisɛnw ani duw ka koɲa ɲɛnabɔli ma ministre de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille n'a ɲɛma ye madame Sankare Umunba ye ka tɛmɛ ni a ka cakɛda min sigilen bɛ musow dɛmɛni ma n'o ye Fonds d'appui à l'autonomisation de la femme et à l'épanouissement de l'enfant FAFE bakuruba la u y'u ka ladala sigili min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin musow dɛmɛni ma ni o de ye ka musaka labila u ka bolo kan u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ ka bɔ nɔgɔ la n'an b'a wele ko contrat ɲɛnajɛ min don ɲɛnajɛ lankolon tɛ parce que FAFE yɛrɛ ye min ye fond min sigilen don ni a logelen don ministère de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille ka musow dɛmɛ ka denmisɛnninw fana dɛmɛ denmisɛnnin minnu don denmisɛnnin minnu bɛ degun kɔnɔna na contrat di ye jumɛn ye hali salon ni waati kelen na an ye mɔgɔw wele contrat di la parce que FAFE in na baara cogoya de bɛ yen n bɛna u expliquer aw ye a ka dɔn k'a fɔ an ye contrat di kun min na parce que ni an ye lancement kɛ appel lancé mɔgɔw bɛ projet monter Mali fan 14 bɛɛ fɛ district de Bamako fana b'a la ni projet montera u b'a bila région la directrice parce que région bɛɛ la direction régionale de la promotion de la femme et de l'enfant et de la famille donc projet bɛ déposer Bamakɔtɔw fana bɛ déposer direction régionale de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille la ni u ye projet déposer région la u directrice bɛ projet fara ɲɔgɔn kan k'a bila kana di anw ma FAFE la yan ni projet sera anw ma FAFE la yan commission de dépouillement de bɛ yen o de bɛ sigi projet ninnu kunna ka projet ninnu ta kelen kelen k'a lajɛ ni minnu ka kan ni financement ye u b'olu tɔmɔ ka bɔ projet cɛla n'olu tɔmɔna ka bɔ projet cɛla u bɛ sɔrɔ ka na n'a ye an bɛ réunion comité de pilotage bɛ yen olu de bɛ na ka na valider o comité de pilotage fana ministère caman b'a la primature b'a la ministère de l'agriculture b'a la développement social b'a la élevage et pêche b'a la ministère caman de b'a la administration territoriale b'a la an yɛrɛ ka ministère b'a la donc olu de bɛ na ka na projet valider ni projet validera o kɔrɔ ye k'a fɔ ni projet ninnu kɔni a bɛ se wari min b'aw bolo n'a bɛ se ka hakɛ min financer ni projet ninnu na olu bɛ financer n'o ye donc o la sa an bɛ sɔrɔ ka minnu ka projet passera an b'u bɛɛ wele n'u nana contrat de bɛ kɛ olu bénéficiaires ni FAFE cɛ sisan n'o contrat kɛra o de bɛ sɔrɔ ka cérémonie bɛ organiser k'u bɛɛ wele ka na n'u ye ka sɔrɔ ka contrat d'u ma k'a fɔ sisan kɔni a bɛ se ka baara daminɛ donc an tun b'o contrat di de la sisan wulada in na. ni projet belebeleba in n'ale bilalen don sen kan jamana ɲɛmɔgɔ fɛ yaasa ka musolakaw k'u dɛmɛ ka nafasɔrɔ sira labila u ye min bɛ kɛ sababu ɲuman ye u yɛrɛ ma jako ale ni bolomayɛlɛmali o taasiraw fɛ k'u bɔ nɔgɔ la ka tila k'a yira k'a fɔ ko kɛrɛfɛden musolakaw fan fɛ k'o banna an bɛ ala tanu k'a barikada ka nin ko in kɛ k'a ɲɛ k'a di an ma an bɛ ala tanu an b'an ka président fo n'o Ibrahim Boubacar Keita ye an b'a fo an b'an ka gouvernement fo ani gouvernement kuntigi n'o ye Modibo Keita ye barisa n'i y'a mɛn i bɛ ko kɛ i dafa mugu jara n'a ɲigiji de b'i da an b'an dafa ko la ko musow ka yiriwa denmisɛnninw ka bɔ nɔgɔ la fo jamana kuntigiw yɛrɛ de ka sɔn a ma a ka jiw ye u k'a don u ka waleyaw kɔnɔ donc an y'o de y'an ka jamana in kɔnɔ yan nɔ kabini Ibrahim Boubacar Keita sigira n'a ye Modibo Keita ta
a ka gouvernement fɛn fɛn u bɛɛ ye musow ani denmisɛnninw ka kibaruyaw de bila u ka gouvernement baara camancɛ la u ko ka musow dɛmɛ ka denmisɛnninw dɛmɛ k'u bɔ nɔgɔ la k'u ka condition yɛlɛma ka taa ɲɛ o ye population bɛɛ ye o ye jamanaden bɛɛ ye mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ani denmisɛnninw donc an b'o de kɛnɛ kan nin an y'a ɲini président fɛ musow ka yɛrɛ ta n'a bɛ fɔ ma autonomisation ka s'u yɛrɛ kɔrɔ ka baara k'u yɛrɛ ka nafa sɔrɔ u yɛrɛ k'u ka duw dɛmɛ k'u ka denbayaw dɛmɛ k'u balimaw dɛmɛ ka tila k'u ka musakaw kɛ n'a ye an b'o kɛnɛ de kan. an bɛ a yiraw la k'a fɔ ko fafe ɲinan san kɔnɔ a ye sefa wari $200,000 a y'o sɔrɔ n'a y'o don projet 288 na mali bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na lajɛrɛ in kɛnɛ kan minisiri a kɔni y'a ɲini musolakaw fɛ u bɛɛ lajɛlen ka wuli k'u jɔ juru min donnen filɛ u la u k'a sara yaasa musolakaw wɛrɛw fana garisɛgɛ na farati ka bɛn ni projet kɛrɛnkɛrɛnni musow tɔgɔ la. Réseau Afrique Europe Interact jɛkulu min ni a ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna denmisɛnninw ka tunganata mina sirili balili ma mina sirili min ko don ka taa tunga fɛ minnu bi cɛncɛn kana minɛ ko fɔ u ka taa don nazara la ni a dɔw ti taa ni ko dakɔ ka lajɛ ka fusiri o da la ni wuli kajɔw ye u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan u yɛr'u jabala la ni o ye jelibugukaw fɛ ye ka bɛn ni araba février kalo tile 15 ye Sheri Fila TV jabarani tɔgɔ la maa min kun bɛ o ye Usmani Zogori n'a ka jatala Mohamed Sidibe. Ni kunnafoni kɛnɛ in sigira ni jɛkulu in fɛ n'o ye Réseau Afrique Europe Interact ye ka se k'a da don gɛlɛyaw la minnu bɛ tungaladenw sɔrɔ kabini Bamakɔ sira ka Gao Ɲame ka taa se Wagadugu o gɛlɛya minnu n'a bɛ tali kɛ kabini fan dɔw fɛ faamaw la compagnie de voyage minnu bɛ taa ni maaw ye duguw la ka taa se passeurs ma Sahara kɔnɔ n'olu ka baara bɛ ɲɛsin ka taamaden latɛmɛ ka bɔ n'a ye Sahara ka taa n'a ye Europe gun kan. Laɲini min y'an bila ka nin bi sɔgɔmada in na conférence organisée o ye laɲini kelen de an ye voyage dɔ de kɛ Bamako, Gao, Ɲamey ani Burkina mais Ɲamey ta ye ɲɔgɔnye dɔ de kun b'an bolo yen an y'a laɲini ka Gao sira fɛ ka sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ migration kan migrants ni u bɛ degun minnu sɔrɔ sira kan an y'a laɲini ka o baara kɛ an senfɛ ka sɔrɔ ka taa a kuncɛ ni Ɲamey ni ɲɔgɔnya in na. Kun ye bi daminɛ o Togwar la min ye o de gɛlɛya min bɛ se migrants ma par exemple ka u ka fɛn do u ka prix u ka voyage prix ka taa se fo Algérie u ka o sɛbɛnnen do gare la mɔgɔw dɔw bɛ yen minnu bɛ u ɲini ka fara ɲɔgɔn kan k'a f'u ye nin prix 90,000 waa 19 o de ye Gao Bamako Algérie o prix ye n'i ye o prix sara i bi dan Gao de a Gao fana i kan ka a ɲini fana ka wari ɲini o y'a ye ni sera ni wari ye Gao parce que sira kan min bi da u kan o b'a to hali dɔrɔmɛ kelen u n'a tɛ se Gao kuma tɛ ka o wari sara ka se Algérie i b'a ye Gao ka daminɛ Mopti parce que gɛlɛyaba yɛrɛ bi daminɛ Mopti dɛ Sévaré poste ninnu na i b'a ye migrants bi wari min sara a ka ca trop dɔw bi 2,000 sara dɔw bi 3,000 sara mais an y'a ye fana hali maliyɛn dɔw ye 5,000 sara ka sababuya kɛ poste ninnu gɛlɛya donc fɛn fɛn bɛ yen n'i bɔra yan ka i kun da Gao kɔni kan i ni wari sara de don fo ka taa se Gao. Tungalataga bilama a kɛra tasumarobila de a kɛra tarobila de parce que fan bɛɛ kalama anw bɔra Bamakɔ da fɛ ka taa Gao sira minɛ depuis an ye poste fɔlɔ tigɛ an ye tɔɔrɔ daminɛ ni waribɔ ni kuma caman ye fo kana an se yɔrɔ la bon vraiment ne kɔni ye gɛlɛya min ye ni n ko n bɛ a bɛɛ baro bɔ a bɛɛ tɛ se ka bɔ fiyewu bɛɛ tɛ se ka bɔ nka gɛlɛya yɛrɛ banbanyɔrɔ ba ye sa denmisɛnninw ka tungalataga kɔlɔlɔ an sɛgɛnna an denbaw an sɛgɛnna denfaw sɛgɛnna parce que mana mɛn ko du muso de don bon an denw bɛ bɔ k'u bɛ taa ɲinini kɛ u bɛ taa ɲinini kɛ an fa n'an baw de bon ni fa ni baw sigilen don sumarɔ an denw bɛ bɔ ni sira min an fana y'a laɲini an ka bɔ ni sira ye ka gɛlɛya sidɔn pour an k'a lase kunnafonidilaw ma faama minnu bɛ sira kan n'u bɛ k'an denw tɔɔrɔ k'u tɔɲɔ u ka se ka dɔɔni yuguba juru ka yuguba dɔɔni denmisɛnninw ka lafiya sɔrɔ
ni jɛkulu n'o ye réseau Afrique Europe Interactie a tɛ fɛ k'a ka baara dan dɔrɔn a ye mun ye k'o lakale ma a bɛ fɛ ka taa o ɲɛfɛ ni minɛnw bilali ye sen kan mun bɛ wele ko alarme phone 2 n'o bɛ kɛ nɛgɛjuru sira ka se ka dɛmɛ don maaw ma maa minnu n'u ma bɔda sɔrɔ u yɛrɛ la Sahara kɔnɔ. Baara in laɲini ye jumɛn kelen ye ka da ka tɔɔrɔ min bɛ ka da an ka jamana kɔnɔdenw ka jamana kɔ ka ji kan. Bon jikana de dɔnnen bɛ k'a sɔrɔ saya wɛrɛ bɛ yen yɔrɔ la min tɛ jikana ye. Bon salon 2016 kɔnɔ an jamana 18 ka ɲɔgɔn sɔrɔ Tanzanie, Maroc ni l'enfant ko problème na. Mais an y'a jira o la k'a fɔ vraiment baara dɔ bɛ yen nɔ aw bolo k'a fɔ 2 heures saba ye ji kɔnɔ dɔrɔn de or que minnu bɛ bɔ Mali kɔnɔ ka taa Libye ani minnu bɛ ka taa Algérie o Sahara kɔnɔna fana saya ka jugu ka tɛmɛ ji kana kan mais a tɛ dɔn quoi. Mais an y'a ɲini u fɛ o k'a lajɛ an k'a lajɛ numéro min bɛ n'a sɔrɔ k'a fɔ a bɛ 2 heures kan an ka ɲɔgɔn laɲini sabati Sahara kɔnɔ pour que an ka den minnu bɔ yan ka taa Libye o fana bɛ se ka kisi cogo min na quoi. Parce que ni numéro min b'i bolo en cas n'u ye problème sɔrɔ maintenant u bɛ se ka appel kɛ secours mɔgɔw ma u bɛ se ka sauver cogo min na pour que dɔ bɛ se ka bɔ kɔlɔlɔ cogo min na. Hakili jiginna ni jɛkulu n'a bɛ jamana caman kɔnɔ a sigira sen kan san 2010 waatiw kabini o kɛra bɛɛ baara caman de bɛ a ye minnu kɛ Mali jamana kɔnɔ Allemagne jamana ka taa se diɲɛ jamana camanw ma farafinna ani farajɛ jamana kɔnɔ wa a ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ alamadenw ka se ka munumunu ka taa yɔrɔw la yɔrɔ minnu man n'u diya ni ɲɛtaga ani yiriwa sabatili ye bɛɛ kan. Tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn min na Algérie faba sigi senfɛ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni a waleli bɛ senna bi jɔfuranjɛ tɛmɛnen jamana ɲɛmɔgɔw ka taa se kulu marabafɛntigiw ma ani baɲumankɛlakaw minnu da bɛ surunna nin dɔ la ani ɲɔgɔn cɛ u y'a lajɛ ka sigi ka jateminɛ kɛ jɛkulu min sigilen don ka ɲɛsin a waleli ma gwɛlɛyaw bɛ fa minnu fɛ olu gwɛlɛyaw ka lajɛ k'u wuli min bɛ se ka to laɲini ye fɛn min ye bɛnkan sɛbɛn waleli la o bɛ se ka sabati nin baara in dɛmɛnen kɔfɛ Sherifla TV kunnafoni di so ɲɛmayaso yɛrɛ y'a lajɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka se malidenw ma ka se k'u ɲininka u hakilina daw la Algérie bɛnkan sɛbɛn waleli kunkan maa min ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye ka a lase an ma Amadu Kamara a n'a ka jatala Ibrahima Kulibali. Kelen min kɛra Nord kɔnɔna na je crois que kelen mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Algérie u bɛnna ko dɔ de kan u bɛnna ko dɔ de kan donc o ye accord de ye wa accord ni senfɛ réunion caman kɛra ko caman kɛra mais ko sa in na réunion dɔ kɛra u b'a wele o réunion de haut niveau o réunion kɔnɔna na parti gouvernemental mouvement de médiation internationale yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ hôtel Laïko la u bɛnna ko dɔ kan u bɛnna mun de kan a fɔra ko autorité intérimaire ani opérationnalisation du MOC o kan ka kɛ ka daminɛ le 13 février la fo ka laban le 20 février kɔnɔna na donc n'o sera ka kɛ sa je crois que fɛn minnu fɔra accord kɔnɔna na o bɛ se ka avancer a bɛ tɛ se ka kɛ yɔrɔnin kelen mais o bɛ ka taa ni étape de ye donc wagati dɔ la sema mɔgɔw tun taara k'u taara Kidal ko k'u tɛ foyi kɛ bilen mais ala y'a kɛ médiation internationale ni parti gouvernemental yɛrɛ u sera olu n'u misɛnmanmɔgɔw sera ka ɲɔgɔn faamuya u seginna ka na k'u sigi pour que ka se ka kuma donc bɛnkan kɛra o de la quoi donc pour que vraiment mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn faamuya mɔgɔw ka se ka bɛn il faut que u ko il faut que processus in ka se ka marcher donc an b'o sira de kan donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ dɔw ka kɛ pour que vraiment nin processus nin kelen ka se ka ban ɲɔgɔn bɛnkan ka kɛ pour que ko ka se ka avancer normalement. ɲɔgɔn ye ba dɔ kun bolodara yan a kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a dɔn gɛlɛya min bɛ Kidal n'o ye an ko min ma autorité intérimaire n'o ye jɛkulu minnu kan ka sigi kɔrɔ yan fan fɛ commune dɔw kɔnɔ élection ma se ka kɛ yɔrɔ minnu na i n'a fɔ an ka accord n'o ye an ka bɛnkan donc o sɛbɛn o ye min fɔ donc o hukumu kɔnɔ autorité intérimaire ninnu kan ka sigi fan bɛɛ o commune ninnu na a yɛrɛ k'a fɔ a sigili la gɛlɛya kun b'a la k'a d'a kan a bɛ n'a fɔ jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen n'o kun ye maaw ye minnu kun bɛ kɛlɛ la bɛɛ kun bɛ fɛ olu de ka mɔgɔ ka se ka kɛ o jɛkulu président ye donc or ɲɛmɔgɔ kelen de bɛ ta commune kelen o kelen kɔnɔ donc ni maaw ma ɲɔgɔn faamu ka bɛn kelen na a ka gɛlɛn bɛɛ bɛ fɛ a ka bɔ i yɛrɛ ka jɛkulu la donc o hukumu de kɔnɔ ɲɔgɔn ye min kɛra ala ni partenaire minnu fana nana k'an dɛmɛ kuma ɲɔgɔnya la a yira k'a fɔ an ko minnu ma se ma olu ye proposition kɛ k'a yira k'a fɔ vraiment olu jɛra u b'a ɲini kɛlɛkɛkulu tɔw fana fɛ n'o kun ye maramafɛnw ta olu fana ka jɛ
donc yamaruya ka di an ka jamana yɛrɛ ma olu ka maaw sugandi minnu bɛ se ka kɛ o kominiw ɲɛmɔgɔ ye bon anw bolo o kumakan in bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni nɔgɔya ye o b'a to fana sama-samali min bɛ yen n'o kun kɛra sababu ye ka an ka ɲɛtaga ka se ka o dan sira la n'o ye accord yɛrɛ taabolo ye je pense que o bɛ kɛ sababu ye ka nɔgɔya don a la donc anw bolo an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni nasiraw la kolowari jamana kɔnɔ kunnafoni dila wɔɔrɔw minnu minɛnen kun don ka sabu kɛ ko u kɛ n'a kɛ ka fɛn sɛbɛ u ka kunnafoni di gafew kɔnɔ fɛn min ni tiɲɛ bɔndɛ ɲɔgɔn fɛ u labanna ka labila kunnafoniw y'a yira k'a fɔ maa wɔɔrɔ ninnu u jalakira hali n'o y'a sɔrɔla u labilala nka mi aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ni o jalaki tara ka bi u kan o de ye k'a fɔ kɔsada in na a diyake yanfan fɛ ni o ye Gana yanfan ye maa minnu ye kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen tigilamaw ye force spéciale olu ye wulikajɔw minnu kɛ kunnafonidila ninnu de kɛ n'a kɛ k'a sɛbɛn k'a fɔ ɲankuma jamana ɲɛmayaso kɛ n'a kɛ ka wari dɔ fɛnɛ jɔ u ye ni o kɛra sababu ye u ka mugu mankan da jamana ɲɛmayaso y'a yira k'a fɔ u ye fɛn min sɛbɛn tiɲɛ tɛ wa o minɛkun kɛra o ye k'u jɔ kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ ka jalaki da u kan nka u kɔni labilala u bɛ se k'u ka denbaya lasɔrɔ cogo min. Gabonkaw ka jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba Juaforanjɛ tɛmɛnen a ye sariya se dɔ ta u ko min ma ko décret ka lajɛ ka jɛkulu dɔ sigi sen kan jɛkulu min bɛna sigi ka fɔ don jamana ɲɛmayaso fanga ɲini jɛkulu ani fanga sinamatɔ fanga ɲini jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ jɛkulu in yɛrɛ kɔnɔma bɛ t'i jɔ maa 40 na 20 o ye jamana ɲɛmayaso fanga ɲini jɛkulu maaw ye 20 kelen o ye fanga sinamatɔ jɛkulu maaw ye nka Jean Benge min ni hali bi ale jɛnsɛn ni Ali Bongo Odimba ka jamanakuntigiya sɔrɔli ye a y'a jira k'a fɔ a sen tɛ sigi ka fɔ in na nka nɔfɛma dɔ kɔni bɛ yen min fɛnɛ kun bɛ a nɔfɛ René Odemenzo Obianga o kɔni y'a jira k'a fɔ ni sigi ka fɔ don ale bi Ali Bongo Odimba laminɛ sigi ka fɔ la ka da tulo kan k'a fɔ Etienne Tshisekedi politiki dankɔrɔba min ni fanga sinamatɔ ɲɛma kun don Congo Kinshasa jamana kɔnɔ ni dɛmɛma ka wele sera a ma Belgique fa bala Bruxelles la hali bi n'a ka janaja labɛn bɛ sen na a denw n'an bɛ dantigɛli kura kɛ k'a jira k'a fɔ u b'a fɛ sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ u fa a fure ka ko minnu kɛra sababu ye ni ka a fa barisabu ka da kan olu yɛrɛ kɔni bolo ni o sɛgɛsɛgɛliw sera ka kɛ n'u k'o ma ko autopsie o bɛ kɛ sababu ye ka olu fɛnɛ dɛmɛ ko caman na a ya min ye Félix Tshisekedi ye ni o ye denkɛ fɔlɔ ye a n'a juwa kɛ u ye dantigɛli in kɛ k'u to Belgique fa bala Bruxelles u ko olu bɛ fɛn min kɔni ɲini fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan u fa sɛgɛsɛgɛli ka kɛ a fure kun kan walasa ko u ka se ka si dɔn ko barisabu ka da kan min ye kɛnɛya tigilamaw ye olu de m'u jɔ u jɔyɔrɔ la wa wali kelen ni min nana kɛ sababu ye ka a fa ko o fɛnɛ ka se ka si dɔn. Keniyama ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ olu kɔni ka laɲini de ye kiiri tigilamaw ye lapasabaw ka jɛkulu maa minnu minɛ k'u datugu maa 7 ɲɔgɔn na kɛnɛya binakuu kan ni u kun bɛ ka jira k'a fɔ baarabila kɔtigɛbali k'o ka boloda Keniya jamana kɔnɔ k'u ka laɲini ye a y'a baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu maa 7 ninnu u ka se ka labila kiiri ɲɛmaw fɛ cogo min nka kunnafoniw y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye jamana ɲɛmaw segin b'u kɔ a n'a kɛ ɲankuma jamana yɛrɛ kɔnɔ maa ninnu ka taa bɔgɔ jeninen ka k'u jalaki ka laban k'u datugu kiiri ɲɛma fɛ a bɛn tɛ jamana de fanba ma o kumana Keniyama ɲɛmaw yɛrɛw ɲɛ b'a la sa n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko b'o cogo la u k'a lajɛ lɛni ka maa ninnu labila o de ɲɛbila kumaw de daminɛnen don Keniya fanga fɛ bawo ani kalata cɛman jan bilen Keniya jamana kɔnɔ u t'a fɛ ka mankan dɔ kolokolo ka se u yɛrɛ ma. Afrodisirikaw ka jamana kɔnɔ siya woloma lahala dɔ kɛra ka ɲɛsin dunanw ma min kɛra sababu ye ka maa caman sondanya ka sababu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna duguba min bɛ wele ko Johannesburg a laminiw na dunan minnu bɛ yen nɔ Afrodisirika denw de ye wulikajɔ kɛ ka se olu ma caman ka sow jenina ka dɔw sondanya kunnafoniw ye a jira k'a fɔ wulikajɔ in yɛrɛ a kɛlen maa min y'a sababuya maa caman ka sɛgɛsɛgɛli n'i ka jateminɛ kɔnɔ u ye Johannesburg yɛrɛ maire kura de ye fo barisabu ka da k'a ko a ma mɛn kosɛbɛ a delila ka dantigɛli dɔ kɛ tuma min na a bɛ ka mairiya yɛrɛ ɲini k'a jira k'a fɔ cɛnni caman bɛ ka kɛ Afiriki jamana kɔnɔ ko dunanw de don nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Nigeriya jamana denw bawo a y'a jira k'a fɔ dɔrɔgu ko minnu jayalen don Afiriki jamana kɔnɔ ko a fanba natiba k'o ye Nigeriya jamana denw ye nka bɔnɛ wililen ko i ma da Nigeriya jamana dama den ma barisabu ka da kan Malawi jamana den minnu bɛ yen olu bɛɛ y'u ta sɔrɔ a ko la o de kosɔn tunkarankew ka jɛkulu min bɛ farafinna kɔnɔ ni u kama ko Forum Panafricain de la Diaspora o ma ɲɛma y'a jira k'a fɔ jalaki kan ka taa ka ɲɛsin Johannesburg maire ma ka sababu kɛ ale ka kumaw de lamɛnna jamanadenw fɛ ni u ye tiɲɛni kɛ dunan kun.
bamana kunnafoni a bɛ kunjɛ ka bɛn ni yɔrɔ in de fana ye ka laban ka aw fo ka wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛn kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnn'a ma.